E mari masa, aw ka bɛnɔgɔ lajɛ. Yann'a ka fɛɛrɛ kɛ ka fatɔkɛ nɛgɛ, a bɛ se ka den sɔrɔ cogo min, a ye mɔgɔ fagalaw de bila k'u ka taa fatɔkɛ faga k'ale den minɛ ka na d'a ma. Yala fa, est ce que aw ka jate la, ne balima, aw minnu bɛ ka ne Mali mun lamɛn, bɛnɔgɔ den don tugun wa? A taara den na fili saya de kama. A ye den fili yɔrɔ min na, ani fɛn dɔw bɛnna, a yɛrɛ ko den dunna, u y'a faga. Bɛnɔgɔ ma den sɔrɔ tugun. Kɔnɔnafili nana bɛnɔgɔ la. Den bɛ yɔrɔ min na, a y'o de dɔn. A ko ko ka taa fatɔ Burama faga ka den nati. O cɛ naani nana k'u bɛ na, jurukisɛ b'u bolo ani muru, k'u bɛna fatɔ Burama minɛ. O dɔw, fatɔ Burama dalen bɛ sunɔgɔ la, den kun b'a sen kan, ani den in ka di ɲɔgɔn ye. Sagamuso nan'i jɔ a ma ko: "Fatɔ Burama, wuli, i k'i ka marifa ta, i ka yɛlɛ i ka so sanfɛ. Binkannikɛla cɛ naani natɔ don ka n'u fa, nka i yɛrɛ yira u la." Fatɔ Burama y'a ɲɛ yɛlɛ, a ko: "Nin sagajigi in, saga in ti nkalon tigɛ." A ko: "Sinba bɛ na waati min, saga in ne nana a fɔ ne ye. Kabi Sinba da bɔra sin na, ne ma saga in ɲɛ ma sugo a la." A y'a ka marifa ta k'i sigi so sanfɛ. A ɲɛ bɛ nin cɛ naani natɔ la. Kelen ko: "N'an donna, an b'a siri k'a faga, an b'a su don." Dɔ ko: "Non, an k'a siri k'a ɲɛnama bila kɔlɔn kɔnɔ." Dɔ ko: "Non, a tɛ ɲɛ fagali kɔ koyi, an b'a faga yɛrɛ de ka taa lafili wula kɔnɔ ka taa ni den ye." Fatɔ Burama ye nin bɛɛ mɛn. U cɛ naani ye kogo ta waati min na k'u b'u cun, marifa min b'a bolo, fɔlɔfɔlɔ marifa don, a kisɛ bɛ yɛrɛkɛ. A k'a y'aw jɔ, ne fatɔ Burama don, aw bɛna ne de fa. A ye mugu ju la. Cɛ naani ja tigɛ kojugu. Tarawelelaka dɔw tun b'u la. A ma ɲɛ fo kulusi sumana. A ko gɛlɛyara. A ko po, a ye marifa ci u bɛɛ sen na. U bɛɛ y'u cu duguma, u bɛ kule, u bɛ boli. O cɛ naani ma taa sira kelen fɛ dɛ. Kelen de taara se bɛnɔgɔ ma. A ko: "Bɛnɔgɔ, na n ka tiɲɛ f'i ye, na n ka tiɲɛ f'i ye. N'i bɛ t'i den nɔfɛ taga, nin fatɔkɛ in ni marifa de sigilen don. Ala de ye anw ni bɔ a rɔ, an yafara i ka wari ma." Bɛnɔgɔ nan'i miiri, a taara se dugutigi ma. Jala tun bɛ dugutigiya la. A ko: "Jala, ne Bɛnɔgɔ, denko gɛlɛyara n ma. N taara ni n den ye ka taa bila, n ɲinɛna kɔ. Fatɔ Burama ye ne den ta. Jaa, n'i y'a ye fatɔ Burama ye hɛrɛ sɔrɔ tan, ne den de b'a bolo. Den cɛɲumanba dɔ b'a bolo." Dugutigi ko: "N ye den in ka kuma mɛn dɛ. Fatɔ Burama muso bingi tɛ se ka den wolo, o bɛ san 60 bɔ. Fatɔ Burama ka sin ka kɛ nafolotigiba ka hɛrɛ bɛɛ d'a ma ten i ko kabako. Jaw den de b'a bolo." E, a ko: "Ne den b'a bolo dɛ." Bɛnɔgɔ ko Jala ma, a ko: "N ye misi 2 d'i ma, n'i sera ka den minɛ ka di." A dugutigi nisɔndiyara. Nin waati, dugutigi cɛdenw b'i bolo bulon kɔnɔ, ni min bɛ kɛ, u b'i dɛmɛ k'o kɛ. A y'a ka bulon kɔnɔ cɛw bila, a k'a ye taa fatɔ Burama bara, ko ne ko k'a ka na. A ko: "Bɛnɔgɔ ko ni fatɔ Burama nana, taa du kɔnɔ, i ka t'i den ta ka taa n'a ye." Ee maramasa, o don tilema, ciden nana se fatɔ Burama ma ko: "Ayiwa, ko dugutigi Jala ko k'i ka na." A ko: "Dugutigi y'an wele." Ko: "Ɔhɔn." Ko: "N bɛ na." Fatɔ Burama y'i labɛn, a nana dugutigi ka wele lamɛn. Dugutigi k'a ma, a ko: "Den min b'i bolo, i y'a bɔ min?" A ko: "Ala de ye n sɔn." A k'i ye den mɔ min? A ko: "Ɲama na." Ɔ, dugutigi ko: "O tɛ taa dɔwɛrɛ ta ɲama na." A ko: "Dugutigi, fɛn fɛn bɛ ɲama na, hadamadenw banna la de." Ɔ, dugutigi ko den n'a tigi ma, a k'a tigi ye jɔn ye? A k'e t'a tigi dɔn wa? A ko: "Bɛnɔgɔ ni sanu den don." Fatɔ Burama ko: "Dugutigi, ni maa o maa tɛgɛ magara n den na, aa, n bɛ faw tigɛ ka b'o tigi la. Aw bɛɛ bɛ ne fatɔ Burama dɔn. Bi kuma don, kunun tɛmɛna." Jaw bɛ kɛ waati min na, den cɛɲuman kojugu, a bɛ so kɔnɔ. Jaa, Bɛnɔgɔ a ye cɛ 2 ɲini ka d'a kan. U taara fatɔ Burama ka da yɛlɛ. Fatɔ Burama muso bingi bɛ yen, k'o siri k'o da. U ye den in minɛ, den in bɛ kulu bolo. U ye den ta ka na n'a ye, n'o ye Sinba ye. U nana n'a ye so kɔnɔ ka da sɔgɔ a da la, ka den tulonkɛminɛn bɛɛ ɲini ka bila den in kɔrɔ. Fatɔ Burama nana du kɔnɔ waati min na, a y'a sɔrɔ a muso sirilen na. A y'o fɔ ko: "Mun kɛra?" Aa ala, a ko: "Ɛ ala, muso bɛ kasi." A ko: "U nana n den ta, u nana ta, Bɛnɔgɔ nana ta ni cɛ 2, u ni den taara." Fatɔ Burama kulela i ko muso. A y'a ka marifa ta ka muru ta. A y'i ɲɛsin dugutigi ka so la. Bulonkɔnɔmaw ɲɛ bɛ fatɔ Burama ni muru ni marifa natɔ la, bɛɛ ye kogo ta. Dugutigi yɛrɛ taara don fo a ka ɲɛgɛn kɔnɔ ka da sɔgɔ ko maa kana ɲɔrɔ fɔ dɛ, cɛ in ye fatɔ de ye. A ye dugutigi ɲini, a ma ye. Fatɔ Burama a bɛ don bɛɛ ka so kɔnɔ k'ale den ni min y'a natɔ ye, bɛɛ b'i ka datugu. U taara den jagoya suɲɛ fatɔ Burama kɔ ka taa n'a y'u ka so, nka u yɛrɛ woloden don dɛ. O bɛ kɛ don min na, Bɛnɔgɔ nisɔndiyara, Sanu nisɔndiyara. Sanu ko den ma: "Walahi, ba de ye ne ye." Den kulela. Ee Ala! Bɛnɔgɔ ko: "I ba de ye ne ye." Den kulela dɛ, den banna pewu. U ye den tulonkɛlan de d'a ma ka fɛn bɛɛ d'a ma. A ko: "Ne tɛ foyi fɛ, ne fa de ye fatɔ Burama ye, ne ba de ye fatɔ Bini ye. E Ala, a ye n den fa ma sa, ne fa bɛ min, a bɛ kasi." Bɛnɔgɔ nisɔndiyara, a bɛ to ka da den kɔrɔ, u b'a la tulonkɛ. Foyi tɛ den in na tulonkɛ. Kabi den donn'u ka so, n'o ye Sinba, den ma ji min, a ma sɔn dumuni ma. Tile 7 bɛ dafa, den fasara ka fasa fo k'a bu don a kolo la. Den bɛ k'i da. Ɛ Ala, u yɛrɛ jɔrɔ la. N'u y'a da wa ka ji d'a ma, a b'a fɔɔnɔ, a b'a fɔ: "N bɛ fatɔ Burama de ɲini na. Ne fa fatɔ Burama bɛ min? Baba fatɔ Burama bɛ min? Ɛ Ala, ne ba fatɔ Bingi bɛ min? Ɛ ma fatɔ Bingi bɛ min? Ɛ ne fa bɛ min?" Ala, a mɔnna fatɔ min bolo, a b'o de dɔn a ba ye dɛ, a b'o de dɔn a fa fana ye. Fatɔ Burama bɛ sigi, a bɛ kasi. N'a ye denmisɛnninw ɲɛ yɔrɔ min na, a bɛ t'u lajɛ, a tɛ den ɲɛ abada. Den de bu nana da a kɔrɔ k'a fɔ den commencera, a bɛna crise piquer. Den fasar'u bolo ko fo den ka sɔn olu la. Den tɛ fa dɔn, a tɛ ba dɔn, a ma sɔn u la fewu. U ye fɛn bɛɛ kɛ, den y'i ban, den bɛ kasi dɔrɔn. Ee, a ko gɛlɛyara koyi. Maa dɔ nan'i ka taa ko: "Heyi, n'aw ma fɛɛrɛ kɛ nin den in na, ni nin sara aw bolo yan, kabako don dɛ." Sanu y'i sigi ka den in lajɛ. Den yɛrɛ, n'a ye sanu ye, a bɛ kasi, o de y'a woloba ye. N'a y'a fa ye, a bɛ kasi. A b'a fɔ: "N bɛ fatɔ Burama ɲini na. Ee baba, fatɔ Burama bɛ min? Baba, fatɔ Burama bɛ min?" A mɔnna min bolo, a b'o de dɔn, n'o ye fatɔkɛ in ye. O de y'a tɔmɔ ɲama na dɛ. Fa ni ba taara ta jagoya de la. Ala ma den d'u ma hali bi. Den nin commencera, a ɲɛjɛ bɛ tigɛ. Den nin ɲɛjɛ bɛ tigɛ. Aa, Sanu siranko jugu ko, a ko: "E Bɛnɔgɔ, den bɛna s'an bolo dɛ. Ni den t'an fɛ, a bɛ Ala bolo, an tɛ taa da fatɔ Burama ma." Bɛnɔgɔ kɔni ko den y'ale ta de ye, k'a den tɛ taa yɔrɔ si, ale de den don. Sanu ye den ta, Bɛnɔgɔ tugura a kɔ. U taara se fatɔ Burama ma du kɔnɔ. Fatɔ Burama ɲɛ da den kan, u b'u bolo, a b'u kama na, a fɔra ka wuli. Ala, den ni min bɛ yen, n'a dɛsɛlen bɛ ka tagama, kɔngɔ minɔgɔ b'a la, dɔgɔkun tile 8 fo tile 10, hali dumuni ji a m'a min. Nka Ala ma den faga dɛ, Ala ye den in balo de ka bila. Den ɲɛ da fa fatɔ Burama kan, a y'i cun ka bɔ duguma, a bolila: "Ne fa filɛ, baba filɛ, baba filɛ, e ne fa fatɔ Burama filɛ." Fatɔ Burama yɛrɛ bɛ kasi. Den bolila ka n'i pan k'i fili fatɔ Burama kan, u bɛ ɲɔgɔn minɛ, u bɛ kasi ni ɲɔgɔn ye. Den yɛrɛ woloba Sanu jɔlen tora, a fari fagara. Den woloba, den wolofa jɔlen tora, a fari fagara. A woloba fana, o fari fagara. Bɛɛ kabakoyara. Den ni nana i ka to fatɔ Burama ma, a ko: "Baba, fɛn min kɔngɔ bɛ n na, minɔgɔ bɛ n na." Fatɔ Bingini nɔnɔ nana ka d'a ma ani basi. Den ye dumuni kɛ k'a fa i ko kabako. Bɛnɔgɔ y'i sigi duguma o don, Sanu y'i sigi duguma, o bi kasi. Fatɔ Burama ko: "Aw de ye ne den suɲɛ, n b'aw bɛɛ faga bi, n b'aw faga bi." Fatɔ Burama taara marifa ta ka na jɔ k'a bɛna ci u la. Den fitinin nana ka na i jɔ marifa ɲɛ. A ye fatɔ Burama ka marifa minɛ, a ko: "Baba, kana ninnu faga dɛ. Ni muso in tun bɛ ne lajɛ, a tun bɛ ne lajɛ ni hinɛ ɲɛ de ye. Baba, kana marifa ci a la, baba." A ye marifa jɔ cɛ in fana la, a ko: "Baba, cɛ in bɛ ne lajɛ ni kanu ni hinɛ ɲɛ de ye, kana marifa ci a la dɛ." Aa, o don tile ma, fatɔ Burama ko: "Mun na aw nana den suɲɛ?" A y'o fɔ waati min, Sanu kasira, Bɛnɔgɔ kasira. A ko: "Fatɔ Burama, ne tun ye sangatigiba de ye, u b'a fɔ ne de ma ko Bɛnɔgɔ. Ne ko n tɛ muso cɛjugu furu abada, fo muso cɛɲuman. Sanu ɲɔgɔnna ko muso cɛɲuman tɛ, o de kama n ye Sanu furu. Kabi ne ye Sanu sanu furu, a ye den min wolo, n ye diɲɛ fɛn bɛɛ ɲini, nka a ɲɔgɔnna den tɛ wolo. O nana wolo den kunkolo belebele de la i ko jebara. Den in kɛra siratɔfɛn ye. Ne siranna den ɲɛ, n ma denkundi kɛ tuguni, ne banna den in na. An ye den ta ka taa lafili ɲamanbɔyɔrɔ, nka a ka sa, n ko nin tɛ ne den ye. O don ni bi cɛ, ne ye muso finman ni jɛman ni bilenman furu, Ala ma den d'u ma. Ni n taara yɔrɔ o yɔrɔ, maaw ko ko ne ti den wolo tugun diɲɛ kɔnɔ, ko fo den ne n'a ka don da kelen fɛ, a ka ne wele ko baba, a ka muso wele ko mama, ko ni den y'an ta dɔgɔ ma k'an wele don o don wolo tɔgɔ la, ko Ala bɛ den di an ma. An ye Ala deli kɛ ka sarakaw bɔ, ne ma den ye. N ye muso minnu furu, u bɔra ne k'u san min na, u bɛɛ ye den sɔrɔ o san kelen ye. Ala ye bɔnɛ bin ne kan. Fatɔ Burama, i bɛ yafa n ma koyi. Ne bɛ nɔgɔ, ne de tun ye maafalaw bila k'u ka n'i faga. N bɛ nɔgɔ, ne de ye dugutigi sara, n ko a k'i wele n ka na n den ta i bolo. Nka kabini ne ye den ta don min, a ma dumuni kɛ an ka so, a ma ji min an ka so, a bɛ de tɔgɔ welela Fatɔ Burama. Fatɔ Burama, ne fili kɔrɔ koyi, se tɛ n ye, dabali tɛ n ye. E Fatɔ Burama, n ye n jigi sɛmɛ i la, yafa n ma Ala ye koyi. Ne den ka di n ye, nka ne den tɛ ne fɛ tugun. A k'e Fatɔ Burama dɛ. Muso nin fana kasira ko n den, yafa n ma Ala ye, i ka yafa n ma kira ye, ne de y'i wolo. Muso den ma kɛ saya k'an ka sira cɛ la dɛ. Aa, ne sanuna muso tɔw ladi. Ne ye n den kɛnɛ kɛnɛ ta k'a fili ɲama na, n ko walasa kungo sogow k'a dumu. Hali ma miiri ko den don, hali ma wuli ko n jeli dɔ don. Ne ye kojugu kɛ. O ni bi cɛ, ne ma kɔnɔ ta janko k'a tiɲɛ. A fɔra ko ne ti den da bamunan na fo kiyama, ko f'e ka don an ka so. Anw y'i minɛ ka na, an bɛ min nɔfɛ, an m'o ye abada. I ma anw wele i ba, i m'i fa wele k'i fa abada. Ee mari masa, Fatɔ Burama a ye marifa jigin, a ko Alahu akubaru. Ayiwa, n balimaw, an bɛ tilega in na mana bila yan. Aw minnu bɛ ka anw lamɛn aw ka réseaux sociaux kan, nin ye baro kunkurunin ye k'a ɲɛfɔ aw ye. Baro min don, komi dennafili man ɲi, maa dɔ ye bataki ci ko Malimu mana bɔ dennafili kan, ko ba bɛ ba i den na kab'a fitinin ka sɔrɔ i t'a dakan dɔn. Ala de bɛ den dakan dɔn. I bɛ ba den dɔ la a fitinin, o den de b'i ta dɛ. Aw m'a ye du kɔnɔ mangoni, maa min ka ko du bɛɛ ye, n'u bɛɛ y'a tɔɔrɔ denmisɛnninya la, n'a kɔrɔbayara n'a ye, laban na du bɛɛ bɛ tila ka taa siri o maa kelen de la. Fatɔ Burama, ne bɛ aw ɲininka réseaux sociaux kan, aw minnu bɛ ka ne lamɛn, Fatɔ Burama kan ka den in di fa ni ba ma ka taa, o n'a ka kan wa, walima Fatɔ Burama kan k'a den to a bolo? Ala de ye Fatɔ Burama sɔn ka d'a kan bi den in bɛ Fatɔ Burama de dɔn. Nka ni Fatɔ Burama karila ka den in di ka bɔ a la pewu, cɛ in bɛna den sɔrɔ, muso bɛ den sɔrɔ ni den kɛr'u fɛ. Nka ni Fatɔ Burama m'a di, ni muso in ni cɛ in ti den sɔrɔ tugun. Yala muso in ni cɛ in ye kɛwale min kɛ, est ce que aw ka jate la, Ala ka kan k'u bali den na, u man ka den wɛrɛ sɔrɔ tugun wa, ka da dennafili in de kan wa? Fatɔ Burama kan ka mun kɛ sa? Ale de ye kotigi ye dɛ. Den ye Fatɔ Burama de ta ye wa, wala a fa n'a ba ta don? Ne balima, ne bɛ aw ɲininka dɛ. O tɛmɛnen, an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ne Sɛki Amala Malimu Jara don min bɛ aw baro. Nin ye mana kunkurunin ye ka baro kɛ a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, farafinna ni farajɛla. O tɛmɛnen, n bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ ka, farafinna, farajɛla. Nin baro in kɛra de k'a fɔ maa kana ba i den na k'i y'a banabagatɔ lujuratɔ wolo. N'i y'a lajɛ, Sunjata Keyita ani bana wolola, nka a labanna ka kɛ diɲɛ maramasa ye dɛ. Maa kan'i ba i den na k'a fɔ k'a bɛ nin cogo la. Dennafili nimisa de b'a kɔ. Aw ma Fatɔ Burama ka mana in lamɛn, ani Fatɔ Bingi ani bɛnɔgɔ n'a muso sanu. Ayiwa, n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw denkɛ n'aw balimakɛ don, ne Sɛki Amala Malimu Jara. Ni Ala sɔnna ma, tile 2 in na, an bɛna mana kura dɔ bɔ aw ye, mana min ne b'a kɔnɔ, aw b'a kɔnɔ, an bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. O tɛmɛnen, n bolo fila bɛ n kɔ lamɛnbaga bɛɛ ye. N b'a fɔ sa, Ala k'an bɛn don natɔ la.